n'i b'a fɛ ka kisi jɛnɛya ma ani ala sɔsɔko walima jogojuguba dɔ de bɛ e la, i b'a fɛ ka bɔ a la nka i dɛsɛlen don, a mɛnna jogo in b'i la, i b'a fɛ ka a to yen nka i yɛrɛ de dɛsɛlen don. Nin duwawu in y'i ta de. Silamɛw, nin duwawu in bɛ an nafa kosɛbɛ. Jango an bɛ tile min na bi, an bɛ fitinɛ wagati la, surtout funanŋɛniw, an ka nin duwawu ninnu k'an taalan ye, a b'an dɛmɛ an ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ kosɛbɛ. Ala ka ciden n'o ye Muhammadul Mustafa ye sallallahu alayhi wa sallam. Don dɔ cɛ dɔ de taara se a ma, a ko ya Rasulallah, a ko Ala ka ciden ma, ale ye maa ye maa min b'a la a bɛ jɛnɛya kɛ, a ka jɛnɛya ka ca wa a bɛ nkalon tigɛ. Ala ka ciden y'i tɛgɛ barikaman ta k'a da cɛ disi kan, a ye nin duwawu in de kalan. Nin tɛgɛ hɔrɔma in, nin tɛgɛ barikama in, nin tɛgɛ nɔrɔma in, n'a magara fɛn o fɛn na, Ala bɛ nɔrɔ di u ma wa Ala b'o barika sallallahu alayhi wa sallam. Ala ka nafa n'a barika ye. A ye nin duwawu in de kalan. Duwawu in yɛrɛ ye jumɛn ye? Duwawu gɛlɛn tɛ wa duwawu jan tɛ. I bɛ se ka to k'a kalan hali ka sujudu kɔnɔ, k'i to sujudu la. Allahumma ghfir dhanbi wa tahhir qalbi wa hassin farji. N bɛ segin a kan. Allahumma ghfir dhanbi wa tahhir qalbi wa hassin farji.